Anga chamache fanga nyema bado ali institute Tony Blair nyemo bismillah wa jamana konnana uka kuma nyogonyo bulla aya ira kafo ubuna tugu anga jamana ko ni chamache fanga ina yasa abseka kunche chugum nakanya bara sendo sigira senka bi sokomarina yasa anga jamana lokol karamugo ubseka fere dumon sigi senka jamana kalango ere katanye Fransi jamana kuntigi Emmanuel Macron aya yira aka kuma wula kafo Fransi ambassadeur mbe libi konnana a baro bina damne ko kura tuguni olu de akwa kuno funa bakuruba we amna do framun ka doma die arabai sungol makono kletan ijira bakere kemanani ani binani ni fila seneta fleba bela jelin au salam alaikum ni aka kuno funu wakati selinya ina fon kunya fo chugoya muna bakruba wula anga chamache fanga nyema badaw ali institute Tony Blair nyemo bismillah anga jamana konnana mini ore kunana klikilin takamala yasa kana ani anga chamache fanga nyema uka kuma yogonya konnana femie Tony Blair institute onyemo ayayira kafo abinatu anga chamache fanga mauko yasa abseka kunche chugo mana chuga muna ni alere togodi ko Anthony Charles Lytton Blair na bifama ko Tony Blair alika tagaman konnana ani madame Beatrice Bianchi ni ore institute Tony Blair directrice ye odok miyon fe ni tagamaina Amadou Nyamile mina wala ke ola kakeni chamancela fanga manye maka la yini ni oye bandawye anglo reka chegulu ba membe no walma jekulu min sigilembe jenre bona kuka kalafli katase jamana re kola tike chake bonda zo munumbe no ubseka ke fin sabatile tugo mina ni arebe anglo reka premier ministre re togola ni abe fama institut Tony Blair na re nyemo ko bay anglo ka ni premier ministre koronye Tony Blair ani anofe jama ko ni tagamake kana on reka jamana konnana ni Tony Blair reta kalaje mala kodoni badu jenre bona kuka bari wati temanona anglo reka jamana marablo nyemoya aliko ni oke wa famnya badi bala kala fluere labeni ko la katase jamana re ko la tige chake bonda zo munumbe no ni amba fo manazraka na institution ulu rebse ka silsi tugumna ninka ulu ko ni kolojo aka bara bembe oma ni ukani je kulun reta kalaje na be fama institution Tony Blair ube jamana tani shekinde ka bara nyonya rebe uni jamana muni nyanche ube barake jamana mugane ka nga jamana tani shekimbe ola munu rebe farafina re gunsanfe Tony Blair gani tagama kana onka jamana kono akoni bisimlara chamache fangare ma nyama fe ni oye bandaw mi ni mirina min koni be alela ambe dumne kumbi ode chamache la fangare kime ko nyuma obseka sabati tugomna otogo kelenda abseka forini kala flire sabatile maldum be na jeni kala flimi re jabi odun kembe jorona ko bay ambe dumne kumbi bari chamache la fanga koni kanga ke fangai mimbe chesuru bela jelen blasenga ninka afuri kala flila wa adobe dola ni kala flire ketugo manya obseka na ni manga walma gwele ado jamana kono namse ki yire soro chamanche la fanga dore konnana ma den shika la ininto e ambe dom ne kombi o kama wulika jo ni fere o bela jelembe ka blasenka mimba to chamanche la fanga minni anfleola anga jamana kono abseka furi tugum nani kala flire sabachi ko nyumai o tugo kelena anga jamana ko latike chake bonna somunu beno namba fuma ko institution yelema bolo bseka do olure koro tugumina ni abseka ke institution re sabachi loye o bara walma o mirina olude chamanche la fanga manyamo o ka hakilna ambe dom ne kombi anglo ka jamana marablo nyemo ko koro ni anko mako premier ministre Tony Blair akoni ajira kafo ale ni soja bari soro onreka jamana kono bari kumbeli min Blair ale renye walma akumbe na tugumina onreka jamana kono bari ni Tony Blair reta kalaje ni ashen fole akana mali re kono nga kumbe tugo koni okera ni soja bai ayoro wa ayira kafo uluna fere bela jelenge walma wulika jo bela jelen blasenka akilna munun koni be ulula kaseka no fara maldun reta ka mimba to basigi ani kolosuma obseka sabati onka jamana kono kala fli katase jamana re kola tige chake bonna so re bela jelema wa oluna ukundo dana ya koro dana ya min tara maldun re fe kada oluka oluna chesiri re bela jelen blasenka bela jelen ko fe anglo ka jamana marablo nyem ko koro ni anko mako premier ministre Tony Blair ale re sorla katama kata anko jamana marablo nyem ko re fe ni oye Moktar Wani aussi fe ministre min siglendo yela ma re se ka doni baran na tugomina ani o fene nyanye o tugo kele na ministre min siglendo jamana re mara chema boli kata se kala fli re labenima ani o fene nyanye
ye ka taa se délégué général aux élections ani nunu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye ka se ka hakili jagabɔ yɛrɛ kɛ anw ka jamana yɛrɛ ka kisaw kan. Don n'a natalaw la labɛn minnu mana kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana kolatigɛ cakɛ bondaso ma ka taa se kalafiliw yɛrɛ ma, kibaruya minnu mana sɔrɔ la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. UNESCO ale ni minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana kalanko ɲɛma olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye baarasen dɔ sigi sen kan a bɛ fɛ o fɛn min ma ko atelier de validation technique de la politique nationale des enseignants du Mali yaasa fɛn min ye an ka jamana kalanko ye sankɔrɔta bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na a kɛra sɔgɔmada in na hôtel Maïva la Bamakɔ. A kɛnɛ kan sa fɛn min ye minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana kalanko ma o secrétaire général la Kinan Ag Gadeda a ɲɛmɔgɔya tun bɛ ale bolo ale ni UNESCO bureau o min bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ olu ka nɔlabila Edmond Mukala an ka maa minnu tun bɛ yen nɔ seereya minnu bɔra a kɛnɛ kan an ka jɛ k'o lajɛ. Baarasen dɔ sigira sen kan yaasa ka jɛkulu dɔ sigi min ni olu bɛna ɲinini kɛ an ka jamana kalanko yɛrɛ tagaɲɛ na o baarasenw sigira sen kan bi sɔgɔmada in na ko ɲɛdɔnbaw olu caman ɲɛna. Augustin Pujugu ale b'a yira a ka kumaw kɔnɔ k'a fɔ nin baarasen in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen de ma walasa ka kalanko kunna gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kalanko la u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan yaasa an ka jamana kalanko yɛrɛ bɛ taa ɲɛ. Bon an ka ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in a bɛ tali kɛ école karamɔgɔw kan c'est-à-dire gouvernement y'a ɲini ka fɛɛrɛ dɔ bila sen kan i n'a fɔ ko gafe o gafe tɔgɔ ko politique nationale des enseignants du Mali c'est-à-dire fɛn o fɛn min bɛ ɲɛsin école karamɔgɔw ma k'a fɔ ko duguma école karamɔgɔ sanfɛ école karamɔgɔ ka u ka kalanni u ka sarali ka olu bila ka taa yɔrɔ ninnu la an b'a fɔ ko mutation ani an bɛ se ka fɔ olu école so minnu bɛ olu former ani dɔw bɛ yen balikukalan école karamɔgɔ fana b'a la donc o kɔrɔ ko fɛn min bɛ ɲɛsin école karamɔgɔw ma ka daminɛ duguma ka taa fo sanfɛ gafe dɔ de dilanla o gafe an b'a fɔ cadre donc siɲɛ wɛrɛ n'a fɔra ko école karamɔgɔw ka baara olu ka dɔnniya ani ka olu gérer a ɲɛma donc o fɛn ninnu bɛ ɲɛsin gafe in de bɛ kɛ a référence ye siɲɛ wɛrɛ walasa an bɛ gɛlɛya min dɔn école karamɔgɔya la ka o gɛlɛya bɛ kɛlɛ ka bɔ jamana in na walasa kalan ka yiriwa an ka jamana na. Halisa a bɛ ɲɛfɔli kan ye gafe in kɔnɔ kumaw la ani baara ninnu bɛna boli baarasen joli de kan. Gafe in kɔnɔna na fɛn min b'a la gafe in an bɛ se ka fɔ ko gafe ye parti saba de parti fɔlɔ an b'a fɔ ko axe fɔlɔ professionnalisation des enseignants o kɔrɔ ko école karamɔgɔ min ye formation sɔrɔ donc o parti fɔlɔ bɛ ɲɛsin o de ma parti filanan valorisation de la fonction enseignante ça veut dire ka école karamɔgɔya ta a ɲɛma ka fanga di école karamɔgɔya ma ka nafa d'a ma o ye a parti filanan de parti sabanan gestion concertée et rigoureuse des enseignants o kɔrɔ ko école karamɔgɔw ka daminɛ duguma fo sanfɛ u ka ca n'u u kan ka former n'u formera u kan ka bila ka taa école ninnu la duguma école sanfɛ école jamana bɛɛ mako bɛ école karamɔgɔ la donc mɔgɔ min bɛ baara ɲɛsin école karamɔgɔ marali ma u bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma walasa école karamɔgɔw ka di a di cogo la ani u ka baara ka taa ɲɛ. Augustin Pujugu a ye welemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka i tigɛ di ɲɔgɔn ma yaasa fɛn min ye an ka jamana kalanko ye o bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogo min na. Ni gafe in an bɛ min fɔ ko politique nationale bɛɛ ka gafe de don an jɛra ka gafe in dilan walasa école karamɔgɔya ka taa ɲɛ an ka jamana kɔnɔ kalan ka taa ɲɛ an ka jamana kɔnɔ donc welewele min bɛ ne bolo o kɔrɔ bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma ka an ye fɛn min sigi ɲɔgɔn fɛ an ko baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa école karamɔgɔya a ka a baara ka ɲɛ ani o senfɛ ka kalan ka yiriwa an ka jamana na.
Hakilina jigina ni barase ni o de atelier de validation technique de la politique nationale des enseignants du Mali ni o yɛrɛ ye an ka jamana yɛrɛ karamɔgɔw olu bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan ale ni jamana ɲɛmaw yaasa an ka jamana yɛrɛ kalanko bɛ se ka taa ɲɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra bi donya in na. Mairie district maaw ka session ordinaire san 2021 ta a sigira sen kan kununko marsikalo tile 23 mairie yɛrɛ la yennɔ a ɲɛmɔgɔya o kun bɛ maire ba yɛrɛ ka dangan fɔlɔ bolo ni ale de ye madame Kamara Fatima Traoré ye a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko baara mun sigira sen kan u ka ɲina san 2020 tɛmɛnen ninnu na o kasabu bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 30 bɔɲɔngo la. Amadu Ɲamili bɛna walawalali kɛ o la. Bamako bɛ se ka kɛ dugu sabatilen cogo min na Bamako mairie-ba ni an b'a fɔ ma nanzarakan na mairie du district de Bamako olu ka lajɛrɛ min yɛrɛ bɛ kɛ u fɛ ni a bɛ fɔ ma session ordinaire o baaraw kɔni nun donna kunungo mairie-ba yɛrɛ kɔnɔna na daw kɔni nana don fɛn min na o de ye nafoloko yɛrɛ ka taa se baara minnu bolodara u yɛrɛ fɛ san 2020 yɛrɛ kɔnɔna na wa an bɛ san 2021 min yɛrɛ kɔnɔna na hakili jagabɔ walima yɛlɛma minnu kɔni kan ka don Bamako yɛrɛ taabolo la ka taa se yiriwa yɛrɛ ma da nana don nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ kɛnɛ in bonya ani a ɲɛmɔgɔya o tun bɛ kamaralakaw yɛrɛ furumuso bolo Fatima Traoré ni ale yɛrɛ maire ka danka fɔlɔ ye n'an ko a ma première adjointe au maire du district de Bamako ni ye mairie-ba ta k'a lajɛ o ye Bamako sigida 6nan mairie minnu kɔni bɛ yen nɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan walima olu bɛ cɛbɔ minnu bila ka na Bamako yɛrɛ mairie-ba la hakili jagabɔ de bɛ kɛ olu fɛ min b'a to Bamako yɛrɛ yiriwa bɛ se ka boloda kɔnɔ cogo min na sanuyako dugu yɛrɛ jɔliko ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma da bɛ don nin bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ sigi min daminɛnen filɛ nin ye kunungo Bamako yɛrɛ mairie-ba la a sigi kuntagala bɛ taa tile 7 bɔɲɔngo la baaraw daminɛ la hakili jagabɔ kɔni kɛra san 2020 baara minnu kɛra o kɔnɔna na ka taa se nafolo minnu musakara o kɔnɔna na ka taa se wulikajɔ minnu bilara sen kan mairie du district yɛrɛ nafolo minnu sɔrɔ u dan na don nin bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ o kɔfɛ kamaralakaw furumuso Fatima Traoré n'ale yɛrɛ première adjointe au maire du district de Bamako ale kɔni sɔrɔla ka kuma ta ka foli k'o lase bɛɛ lajɛlen ma maa minnu ye i yɛrɛ sɔrɔ ni session ordinaire yɛrɛ kɛnɛ ka san 2021 mairie du district yɛrɛ tɔgɔ la a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ka bɔ san 2020 na ka na san 2021 na gwɛlɛya caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ye anw ka jamana yɛrɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la coronavirus bana ka taa se juwafiya caman bɛ anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yɛrɛ dugu kɔnɔna na tasuma kɔni ye minnu sɔrɔ min kɔni kɛra gwɛlɛyaba ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ ka sɔrɔ ma o cogo kelen na Bamako yɛrɛ bɔda dɔw bɛ yen nɔ lakanabaw kɔni tun bɛ jɔ yɔrɔ min na mun tun bɛ kɛ sɔrɔ ye ka ɲɛsin Bamako yɛrɛ mairie-ba ma olu lakana bondaso misɛn dɔw kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ yɛrɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra gwɛlɛya ye sɔrɔ ta sira fɛ ka ɲɛsin Bamako yɛrɛ mairie-ba ma nka nin gwɛlɛya ninnu n'a ta bɛɛ lajɛlen u kɔni ye dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ ma ɲɛmaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin coronavirus yɛrɛ bana kɛlɛli ma o dɔw kɔni kɛra tɛgɛko minɛ yɛrɛ dili ye ka taa se minɛnw ma min bɛ di dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ma coronavirus bana malidenw yɛrɛ walima Bamakɔkaw yɛrɛ bɛ se ka kisi ni ka u tangaw ma cogo min na u y'olu baara kolo girin caman bila sen kan mairie du district maaw ka ɲɛfɔ cogo la ka taa bila fo décembre kalo tile 31 na san 2020 wari minnu kɔni sɔrɔla a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko recette o bɛ taa se sefa wari miliyari 30 miliyɔn 268 murumuru dan bɛ a kan u y'o o de sɔrɔ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko recette o cogo kelen na mairie du district a ye nafolo min musaka an bɛ a fɔ min ma dépense o bɛ taa se sefa wari miliyari 29 miliyɔn 900 ni miliyɔn 4 ni murumuru dan bɛ a kan u ye o de wari musaka san yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko dépense ni sigi min daminɛnen filɛ nin mairie du district yɛrɛ fɛ ka se ka u da don u ka lahalayaw bɛɛ lajɛlen na kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a natɔlaw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah. Marsikalo tile 23 o bɛ laɲɛnɛmaya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la météorologie tɔgɔ la o de ye kɔnɔna na sa u ka ɲinan thème ni o de ye océan le temps ale ni climat météo maaw yɛrɛ ni olu sigilen don yaasa ka se ka wagati a yɛlɛmali ani a koɲa wɛrɛw ka o ɲɛfɔ maaw ɲɛna o de kɔnɔna na sa an ka maa dɔw olu wulila ka se a ɲɛmɔgɔ ma ni o de ye Jibirila Ariya Bɔnkana Mayiga ye yaasa a bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye wagati yɛrɛ cogoyaw la ale ni nafa min bɛ météo yɛrɛ la Ayisata Mayiga ni Mundiri Jire olu ka ɲiniw don. Marsi
bi kalo kile mugan ani saba o kɔni ye do kɛrɛnkɛrɛnniyale diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ n'a bɛ fɔ ma ko organisation météorologique mondiale ka ɲɛsin météo yɛrɛ ma. ɲinan ta bakuruba yɛrɛ kɛra mun ye o de ye kɔgɔji wagati fo ka taa se wagati ni a cogoya yɛrɛ ma. gansan kɔni b'a to ni nin bakuruba in de kɔni tara barisa a takun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ka se ka maaw yɛrɛ ni kisi k'u tanga wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma. Or ni changement climatique nana aw b'a dɔn aw b'a ye pas bɔ dɔn aw b'a ye kuma dɔ la sanba bɛ na a bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɛ fiɲɛ b'a la o bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɛ donc o organisation météorologique mondiale a b'a fɛ ka ninnu bɛɛ kalan pour que mɔgɔw k'a dɔn pour que an météo n'an y'a dɔn kosɛbɛ an bɛ se ka information di mɔgɔw ma k'u lakana u ka baara kana fɛ a kɛ n'a ye quoi. Vous savez, ça, chaque année, avril, mai, là, on va faire nos bons, on va faire les prévisions saisonnières. Ou là, on va faire à 2020, 100 béchaya. Na chaya zombe se ka aba fo zombe se ka kala ji zombe se ka kala diable se fana ka kala en beau de fait. Donc depuis mai mo bodon donc ni bodon et semensier de ba choisir en semensier ba kanga semensier choisir monga e beta turu yoromina e ba choisir parce que information bi bolo déjà ni bakuruba yɛrɛ ni o ye kɔgɔji wagati fo ka taa se wagati cogoya ma kun filana mun y'a to ni ale yɛrɛ kɔni bilala sen kan météo tɔnba fɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna la o de ye maaw ka se ka u hakili to météo baarakɛmina ɲumanw yɛrɛ la walasa kunnafoni ɲuman bɛ se ka di bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na. baji donya o de ye organisation météo c'est pour que organisation météo ni choisi a y'a choisi fana pour que autorité ou ka dɔn mɔgɔw bɛ k'a dɔn ko observation minɛnw ninnu mɔgɔw ngi hakili t'a la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni ninnu tɛ météo yɛrɛ tɛ ni station tɛ météo tɛ en vérité mɔgɔw ka station satellite radar ninnu de bɛ information di o de bɛ fara ɲɔgɔn na k'o don machine baw ninnu ko modèle ninnu o de bɛ na mɔgɔ b'a dɔn mun relation mun bɛ baji ani météo ni fɛn pour que prévision fana ka kɛ. Mali météo maaw ka dongo do baara kɔnɔna la ka se ka kunnafoni ɲuman di maaw ma wagati yɛrɛ cogoya kan u kɔni bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ o kɔnɔna la. Gouvernement ye décision ta ko cercle B kanga station kelen sɔrɔ o kɔrɔ ye ti que ça suffit mais au moins pour que citoyen ni bɛ ka yɔrɔ la i ka information i ka yɔrɔ information i ka sɔrɔ pour que i bɛ se k'utiliser i ka baara tous les jours. Donc fɛn nana station tiɲɛna an bɛ ka taa décentralisation ou régionalisation région wɛrɛ bɛ ka créer ni région ninnu créer la cercle mun na kɛ il faut que ni station t'a la il faut que station ka k'a la o bɛ tout ça ouais gɛlɛya min minalen mais problème tɛ gouvernement bɛ partenaire bɛ gɛlɛya wɛrɛ o ye mɔgɔ mun baara kɛ ni minɛnw fana a dafalen tɛ kosɛbɛ quoi mun bɛ fana u kan ka former. Mali météo maaw kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ maliyɛn mana kɛ mali fan o fan i ka se ka kunnafoni yɛrɛ ɲuman sɔrɔ wagati n'a cogoya kan. Il faut que communication k'an ka communication sɛbɛ système mécanique de communication ɲɛnama sɔrɔ pour que mɔgɔ bɛɛ k'i ka information sɔrɔ i ka yɔrɔ la n'i bɛ Kidal i bɛ i ka misi kɛrɛfɛ i kan ka information sɔrɔ n'i bɛ Kayi n'i b'i ka foro la i ka information sɔrɔ o de an bɛ baara kɛ ni ye pour que an ka place ka dɔn an yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ko météo place b'a la mais n'an ti information ɲɛnama di mɔgɔ ma
bon u tɛ se k'an ka place dɔn donc an ka min kan ka se k'an ka place sɔrɔ an yɛrɛ kan ka place minɛ et pour que an ka minɛ faut que an ka information ɲɛnama di mɔgɔ bɛɛ ma. bɛɛ lajɛlen ka Mali météo maaw ka laseliw kɔni lamɛn o de kɛra welewele da kan ye ka bɔ Mali météo ɲɛmaaba yɛrɛ yɔrɔ. Mɔgɔw ka météo ka don ka baara la cɛniba tɛ kɛ mais ni ko i t'a lamɛn i bɛna i ka fɛn kɛ i bɛ taa an y'a ye dɔ taara ka biriki fɛn san nana a y'a bɛɛ tiɲɛ alors que information fɔra ko san mina u ma d'a la. Météo kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ adamaden ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ barisa n'i y'a jateminɛ ɲɛnamaya yɛrɛ kɔni tɛ taa météo kɔ o de la i kɛra sɛnɛkɛla ye mɔnikɛla baganmarala fo ka taa se maa mun yɛrɛ bɛ biro kɔnɔ baara la bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka météo k'i tagama ɲɔgɔn ye k'u ka ladilikanw lamɛn walasa bɛɛ bɛ se ka kisi wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma cogoya min na. MINUSMA biro bɛ Minakakaw fɛ yen nɔ o ɲɛmɔgɔ Francisco Osler ale ye tagama kɛ ka taa yen nɔ gouverneur Emirana Mayiga ka taga o sɛgɛrɛ u ka yaasa u bɛ se ka taa lajɛli kɛ yɔrɔ kura min bɛ yen nɔ ni o bɛ na jɔ DDR ni o de ye désarmement démobilisation et réinsertion ni o bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ marimafɛn ko o kɔɲɔw la olu bɛ se ka bila cogoya min na ka lajɛli ninnu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ kɛ kɛmɛ sara la baara ninnu taara fo 70 bɔɲɔngo la Amadu Ɲambele bɛna ɲɛfɔli kɛ o la. Ka kɛ ni bɛn ani kolosuma sabatiko ɲuman ye anw ka jamana kɔnɔ ni anw ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ san 2012 maramafɛn tabagajɛkulu dɔ kɔni tun nana bi anw ka jamana kan minnu yɛrɛ kɔni tun y'a yira k'a fɔ jamana kɔni ka bɔrɔtɔ 2 ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ nana tɛgɛ nɔ bila anw ni banbaci jɛkulu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min sigi ka fɔ kɔni kɛra Algérie jamana yɛrɛ kan hali y'a sɔrɔ tɛgɛ nɔ kɔni nana bila sɛbɛnfura yɛrɛ la an fɛ Bamako yan nɔ san 2015 yɛrɛ kɔnɔna na ka bɔ o waati la ka na bila sisan na waleya dɔ kɔni fɔra bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ fɔ min yɛrɛ ma DDR n'o de ye maramafɛn yɛrɛ bɛ mɔgɔ ma bolo maramafɛn tabagajɛkulu la ka bɛɛ lajɛlen ka maramafɛn yɛrɛ minɛ a la wa mamurucilenw ka kɛlɛkɛcɛw ka taa se Mali yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw ma olu yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka don daga kelen yɛrɛ kɔnɔna na o baaraw kɔni bɛ ka kiimɛ dɔɔni anw ka jamana kɔnɔna na ni ye Menaka ta k'a lajɛ ale ye an ka jamana kɔgɔdugu duguba ye an bɛ se k'a fɔ an ka jamana marabolo dɔ don wulikajɔw ni fɛɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan kɛlɛdaga dɔ kɔni bɛ yen nɔ k'o jɔliw sabati an bɛ don min na ko bi min ni a bonya yɛrɛ bɛ taa fo hectare 2 bɔɲɔgɔnko la o kan ka kɛlɛkɛcɛ min bisimila donna natɔlaw la ka taa se kɛlɛkɛcɛ 200 ka taa se kɛlɛkɛcɛ 300 bɔɲɔgɔnko ma minnu yɛrɛ maramafɛn yɛrɛ tabagajɛkulu ka kɛlɛkɛcɛw ye Mali yɛrɛ finitigilakaw bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka don ni daga kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na ni ye a musaka yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɔra anw ka jamana yɛrɛ de kun ka taa se diɲɛ kɛlɛbolo min bɛ anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min ko bi ni a bɛ fɔ ma MINUSMA ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka ni nafolo kofɔlen bɔ ni ka don ni yɔrɔ kofɔlen na DDR ɲɛmɔgɔba min bɛ Menakakaw fɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ Sidi Mohamed Aga Alhaji ale kɔni y'a jira k'a fɔ nisɔndiyaba bɛ ale yɔrɔ bari nin yɔrɔ kofɔlen min jɔli bɛ sen na a yɔrɔ kɔni ni ye a ta k'a lajɛ kɛmɛ sigi 70 bɔɲɔgɔnko o kɔni jɔra ka ban o b'a jira k'a fɔ a tɔ kɔni man jan bilen min b'a to maaw kɔni ka se ka na nin daga kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ ni an bɛ se k'a fɔ bɛn kun bɔtɔla filɛ nin Menakakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ o nisɔndiya kelen o bɛ Menaka yɛrɛ gouverneur yɛrɛ ɲɛ kan ka taa se MINUSMA ka biro min bɛ Menakakaw fɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma chef de bureau olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya jira baara min bolodalen filɛ nin ye ni Mali kɛlɛkɛcɛw ka taa se maramafɛn tabagajɛkulu minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ olu kɛlɛkɛcɛkɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka maramafɛn yɛrɛ minnu la n'a bɛ f'a ma nanzarakan na ko DDR min bolodalen don Menakakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ an bɛ don min ko bi ɲɛ kɔni bɛɛ lajɛlen jɔlen don Menaka la bari n'i ye Menaka yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu don anw ka jamana kɔgɔdugan fan fɛ min ni a jɔyɔrɔ kɔni ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako ta fanfɛla la nin waleya min bilalen filɛ nin ye sen kan ka ɲɛsin DDR ma Menakakaw fɛ yen nɔ kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la donna natɔlaw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw lajɛ. Gambikaw fɛ yen nɔ wulikajɔ dɔ kɛra Senegalikaw ale ni Gambi jamana maaw ni ɲɔgɔn cɛ. O wulikajɔ in kɔni kɛra sababu ye Senegali maa minnu ni olu bɛ taa fɛn ɲini na Gambikaw fɛ yen nɔ. O maa 250 bolila ka u sigiyɔrɔ bila. O kɛra Croix-Rouge ka jateminɛw kɔnɔna la. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen na k'i bɛna ye k'a fɔ ko mɔnikɛyɔrɔba don. Ni kilomɛtiri 40 bɔɲɔgɔnko bɛ ani Banjul yɛrɛ dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ. Wulikajɔ min ni o kɛra Gambi ani Senegalikaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na ko in bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛna ni Gambien dɔ fagali ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ye muru de turu a la ka bɔ Marisi kalo tile 14 na ka na se a tile 15 ma. O kɛra Senegali
mɔnikɛla dɔ fɛ ni a tun b'a fɛ ka bi a kan ni ka a bolofɛnw bɔsi a la. Wulikajɔ in kɛlen Senegali maa minnu ni olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa mankanw yɛrɛ bɛ se ka da togoya min na, nka o la maaw kɔni ma se u dusukun na togoya si la. Maa kelen fatulen kɔfɛ u ye wulikajɔ kɛ ni ka don u ka sugu kɔnɔnaw la ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni don ɲɔgɔn na. Kulun dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu tiɲɛna fo ka taa se u ye tasuma don u ka polisiso dɔ la. O wulikajɔ in kɛra sababu ye Senegali denbayatigi minnu ni olu talen bɛ fɛn ɲinina o yɔrɔ kofɔlen na olu kɔni caman bolila ni ka taa u yɛrɛ kalifa dafɛ dugumisɛnnin dɔ kalanyɔrɔ la ni o ye botokungu ye. U la kɔlɔsira u yɛrɛ ka polisilakaw fɛ Gambikaw. Senegali jamana ɲɛma Macky Sall ale ni a jɛɲɔgɔnkɛ Gambi yɛrɛ jamana ɲɛma Adama Barrow wagati caman olu bɛna u ka jɛɲɔgɔnyaw yira ni k'a jira k'a fɔ ko jamana fila ninnu kɔni ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa u ka nafasɔrɔ sira caman yɛrɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn kun. Nka o n'a ta bɛɛ n'i sera dugu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko Gambi ani Senegali fanfɛmaa dɔw kɔni tɛ ɲɔgɔn ka fɛ togoya si la. O kɛra maa dɔ ka jateminɛ ye. A jirala k'a fɔ ko Senegali yɛrɛ ni yɔrɔ kofɔlen na k'i bɛna ye k'a fɔ ko polisilaka dɔw b'u bolo minnu ni olu bɛ ka baara kɛ CEDEAO yɛrɛ tɔgɔ la bɛn ale ni basigi sabatili la. Lasigiden Basiru Sɛni min sigilen bɛ Gambi jamana kan ale y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan yaasa nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw kana se ka kɛ tuguni. Nka a ko nin waleya kɔni ma bɛn togoya si la ko a bɛ ɲini maaw fɛ jamana fila ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa yɛrɛ kosɔn ka d'a kan u bɛ jɛ ka nin jamana kofɔlen fɛnw tɔnɔ bɔ ɲɔgɔn fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka mankanw da. Senegalika minnu ni olu kun sigilen bɛ Gambi ni olu bolila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka t'u yɛrɛ kalifa ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan ni olu ka segin u nɔ la ka t'u ka baaraw kɛ ka bɛn ni jumadon marisi kalo tile 26 ye. An b'an kunda Congo Brazzaville kan ni olu ka jamana ɲɛma kalataw kɛra u ka jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso ni ale de ye kunkan ka nɔna bila a jirala k'a fɔ ko jaabi fɔlɔ minnu bɔra ka bi u ka kalafili labɛnbaw fɛ ko o jaabiw b'a jira k'a fɔ ko a ye san sɔrɔ kɛmɛ sarada la k'i bɛna ye k'a fɔ sara 88 ani gɔri 57 bɔɲɔgɔn ko a y'o sɔrɔ ko wa ko ni jaabiw bɛɛ lajɛlen banna a bɛna sigi ko kura san 5 ni jamana in ɲɛmaya la ko kura. U ka jamana minisiri min ka kɔɲɔw bɛ ɲɛsin u ka jamana kɔɲɔw yɛrɛ ɲɛnabɔli ma ni o yɛrɛ ɲuman bulu ye tarata don tileganfɛla la ale de kɔni ye jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen kalan circonscription kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ta ni a bɔra u ka jabaranisow sanfɛ. Ɛri 2 bɔɲɔgɔn ko a y'o de kɛ jaabiw laseli la ni o b'a jira k'a fɔ ko Denis Sassou Nguesso ko in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa ale ka sankɔrɔta fanfɛ. Hakilila jiginna ni maa kofɔlen Denis Sassou Nguesso a bɛ san 77 de la ni a ye san 37 bɔɲɔgɔn ko kɛ u ka jamana yɛrɛ ɲɛmaya la. Ale ka sansɔrɔ kɔni o kuma de bɛ u ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ni ani maa minnu kun tɛ selen don ɲɔgɔn na. Kuru 100 sarada la a ye 88 ani gɔri 57 sɔrɔ. O b'a jira k'a fɔ ko maa min votera ko o bɛ t'i jɔ fo maa 700 bɔɲɔgɔn ko la. O b'a jira k'a fɔ ko n'i ye san 2016 yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ ko danfaraba donna ani ɲɔgɔn cɛ ko danfara min donn'u ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛ taa se fo danfara 700 bɔɲɔgɔn ko kura ko farala a ka jama kan ka d'a kan o la ko 100 sarabɔla a ye kuru 60 ani gɔri 19 de sɔrɔ o la. Maa minnu ni olu ye fanga sinamatɔnw ye ni a n'olu kun kɔgɔdan bɛ ɲɔgɔn na olu kɔni ka kumamisɛn cayalen bɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ni o tɔgɔ ye ko Gaze Brice Parfait Kolela sa o fanfɛ mɔgɔw kɔni ka mankan cayalen bɛ kosɛbɛ ni olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ko bɛnbali de ye ko yuruguyurugu donna a ko kɔrɔ. Mathiasa Denzon ni o fana kun ye cɛbɔ ye o ko nin ko in kɔni ko a ma jɛya fiyewu. O la a jirala k'a fɔ ko tile 3 de dilen d'u ma yaasa u bɛ se ka se u ka kiri yɛrɛ bonba ma ni o y'u ka cour constitutionnel ye. A jirala k'a fɔ k'u ka jamana fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen na ko maaw kɔni ye jaabi lajɛ u ka jabaranisow kan waati min na a bɛ ka bɔ. République démocratique du Congo RDC Ebola bana min ni o tun b'u fɛ yen nɔ u y'a jira k'a fɔ ko u bɛ se k'a jira k'a fɔ ko bana kofɔlen kɔni b'a la ka da dɔɔni ka d'a kan u ye sɛgɛsɛgɛli ta ko filanan minnu baaraw bila sen kan ni u y'o kɛ banabagatɔ laban na tarata don diɲɛ seleke naani tɔnba kɛnɛya kow kan olu fɛ OMS ko o jaabiw y'a jira k'a fɔ ko o banabagatɔ kofɔlen ko o kɛnɛya la. O sɛgɛsɛgɛli u y'o o baaraw kɛ ka bɛn ni marisi kalo tile 21 banabagatɔ laban na Ebola bana la u bɛ tile 42 min di ko o daminɛna o la sa marisi kalo tile 22 san 2021 kɔnɔna la ni laseli kɛra OMS fɛ RDC. Hakilila jiginna kabi ko Ebola bana kɔni donna u fɛ yen nɔ ka bɛn ni février kalo tile 7 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nord Kivu ko a yera maa 12 bɔɲɔgɔnko de la
ni maa 6 fatura o jamaw cɛla. O la maa 1606 u ye boloci kɛ olu la. O waleyaw kɛra ka bɛn ni marisi kalo tile 18 ye. OMS fɛ maa minnu bilalen no kɛnɛya ko kun kan RDC kaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ebola bana yɛrɛ kɛlɛli la. A jirala k'a fɔ ko u kɔni lamɛn bɛ kosɛbɛ u ka labɛnw yɛrɛ bɛ sabati cogo minnu na. Nka k'i bɛna ye k'a fɔ ko denmisɛnnaka dɔ min ni o kɔni tun ye denmisɛn denyɛrɛnin ye ko o fatura kabi bangeliyɔrɔ la k'a sababuya kɛ ko Ebola de tun bɛ a la. Ginekaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni juin kalo tile 19 ye san 2015. Jatew kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko Ginekaw fɛnɛ fɛ yen nɔ ko ni Ebola bana kofɔlen kɔni ko a yera maa 30 bɔɲɔgɔn ko la yen nɔ. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ selikidanin tɔnba ka jatew ye ka bɛn ni alamisadon ye. Ebola bana yɛrɛ u ka jateminɛw la u y'a jira k'a fɔ ko a kɔni bɛ bɔ bagan de la ni ka adamaden sɔrɔ ko wa k'a bɛ bɔ adamaden fɛnɛ la kɛrɛnkɛrɛnniyala jimafɛnw ni ka mɔgɔ wɛrɛ farikolo la sɔrɔ wa ka a bɛ dɔn cogoya min na ko o de ye farigan dama tɛmɛlen fɔnɔ fo ka taa a se jolibɔnw ma ale ni kɔnɔboli. Libi jamana kunnafoniw na Faransi lasigiso ni o y'u ka ambassade y'a jira k'a fɔ laseli dɔ senfɛ ko o bɛna dayɛlɛ ka bɛn ni marisi kalo tile 29 ye san 2021. O kibaruyaw lasera Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron fɛ ani Mohamed El Fensi olu ka ɲɔgɔnye dɔ senfɛ tarata don marisi kalo tile 23. Libikaw sera ka bɛnko la min kɛ nin ye o hakilina in fura kosɛbɛ Faransi jamana ɲɛma fɛ n'u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ u dɛmɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. Ɲɛfɔliw kɔnɔ Faransi jamana ɲɛma y'a jira k'a fɔ ko wagati kofɔlen na ko u bɛna u ka ambassade dayɛlɛn kosɛbɛ ni o y'u ka lasigiso ye. O tun y'a sɔrɔ kabiri san 2014 wagati la u ka lasigiso kun datugunen don Tripolikaw fɛ yen nɔ. U ka lasigiden min tun bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye Béatrice le Frappeur du Hélène. A jirala k'a fɔ ko an bɛ wagati min n'a fɔ bi ko o sigilen bɛ Tunisie jamana kan nka bɛnɲɔgɔnyaw sɔrɔlen a jirala k'a fɔ k'a bɛna segin ka na Libi jamana kɔnɔ a nɔ la ko kura. Hakililajiginna san caman kɛlɛw kɔfɛ Libikaw fɛ yen nɔ n'a ɲɔgɔn samasama kɔni ma dogo diɲɛma la tuguyasi la. A jirala k'a fɔ k'u sera ka bɛn kelen na u ka wasadenw ni ka camancɛ fanga sigi ni o jɛ dira o ma kofɔlen ninnu ma ka bɛn ni marisi kalo yɛrɛ tile 10 ye. O camancɛla fanga maa minnu ni olu sigira a jirala k'a fɔ ko baara b'u bolo baara min ni o dɔ bɛ boli u ka kalafiliw yɛrɛ labɛnni ma ka bɛn ni desanburu kalo tile 24 natɔ ye. Ni de kɛra garisɛgɛ bi kunnafoni kɛnɛ kan an b'o fɔ ka waleɲuman dɔ teliya ye ta sugantili la aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah.